ko ne folen ko radio partenaire minnu nana kosɛbɛ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waliɲuman dɔn vraiment k'u ni cɛsiri u nana ka na an dɛmɛ an kungo la ka tulo in jan bolo a diyara an ye kosɛbɛ voilà siga t'a la Musa Kane n'a ka équipe foli bɛ ta k'u sɛgɛrɛ Musa Kane ko don siga t'a la ne ko Kone de Musa Kane de don an ka Musa Kane a yɛrɛ b'a dɔn Musa Kane pikiri in fariyara kojugu de fariyara kojugu an ka magasuba ninnu de y'an fa o olu de y'a to an dana katuma sinon an kun bɛ fɛ ka disi de dun an fana kun ka taa dɔɔni mais a ka ɲi mais aw ye démissionné voilà magasuba ye Amadu Digoga ye cɛ in tɔgɔ yɛrɛ Fuseni Jawara ye a ye démissionné an ye fara ma an bɛna san wɛrɛ an bɛ solution ɲini ka Frédéric Kanouté ninnu ni Lamine Sissoko ninnu k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baasi tɛ n dɔgɔ an bɛ taa kunnafoni de y'an sigi kun ye limanaw pressé don bɛ k'an kɔnɔ waati taara an bɛ hakɛto ɲini kɛ limanaw fɛ u yɛrɛ bonya n'u kanu kama an nana sigi n'o tɛ ko in ti tɔ to maa la an kun bɛ nin dɔgɔkun in bɛɛ kɛ lafiya la nka u yɛrɛ bonya n'u kanu kama u kana to ɲɛnafin na kunnafoni kelen-kelennin minnu bɛ yen an bɛna ka n'o di télé la fa te d'an ma an ka min an ma te in min fɔlɔ a sura an ko an ka tɛmɛ n'a ye min ye fa yɛrɛ a ye baara kɛ kosɛbɛ a cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Master Muso fɔrilen don dɛ ayi non dɔgɔcira don dɛ a jɔlen don il est très bien a jɔlen don voilà i jɔ an ka te in min fɔlɔ a kun jɔlen don cɛ jɔlen don dɛ awɔ a yɛrɛ mɛnna a sumayara o mɛnna kilim kɔrɔ Master Muso cɛ jɔlen don dɛ kuma ɲɛna nin waati na mun ye Musa Dambele i b'a sɔrɔ Kalifa Junior a blessera sisan Musa Dambele an b'a fo chef nin waati na a tulo b'an na an famana ma dɛ adama bɛ mun de la hali bi de a ka ɲɛma an ka taa sa ayi mais i terikɛ ko dɔw bɛ yen n'o fɔra i fana ka tiɲɛ dɔw fɔ sa bon maliyɛn ko de bɛ taa tiɲɛ tɛ maa ni i ba cɛ sa a ka ɲi bon a fa ka sabali a sabalilen don a sabalila e de la an ka taa a sabalila a fa yɛrɛ a k'a yɛrɛ bloqué a bɛ bloqué to dɛ donc an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se kunnafoni min bɛ an bolokɔrɔ Elhaji Mahamadu Gaba a bɛ sɛbɛnden kɔnɔ sɛbɛnden min n'an ko a ma ko Soir de Bamako Elhaji Mahamadu Gaba i ka dɔn k'a fɔ ale kuma bɛɛ a kumana fasiri kɔnɔ fasiri min n'an ko a ma ko Soir de Bamako Mahamadu Gaba a ko anw ka i ka dɔn mission belebele Mali ani Mauritanie anw wulila ka se Mauritanie dɔgɔ min ye Mali i ka dɔn an ka autorités n'o ye i ka dɔn cɛfarinw ye n'a bɛ sɔrɔsiw ko fɔ min ye tuba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Forêt du Ouagadougou i ka dɔn a ɲinina ani giringale u ye civiliw i ka dɔn k'u kana don yen bilen ni maa o maa min yer'o kɔnɔ o kumana o b'a jira k'a fɔ e ye banbanci ye walima e ye tiɲɛni kɛra ye nin waati laban ninnu kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali ale ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ k'o tun bɛ ɲini ka tiɲɛ nka Ala barika la alhamdulilayi a bɛ kalo 2 bɔ i ka dɔn min ye gɛlɛya belebele 3 o de tɛmɛna anw ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ kɛra anw ka dugukolo sanfɛ nka gɛlɛya in bɛ ɲɛsin maa minnu ma a bɛ Mauritaniekaw a b'olu ko fɔ dɔgɔ n'i y'a lajɛ nin ko min filɛ nin ye i ka dɔn n'o ye nin taabolo ye o de kɛra sababu ye Mauritanie population i ka dɔn u y'u ka nisɔngoya u y'o jira ka ɲɛsin u yɛrɛ ka marabaw ma u ka tɔɔrɔ ani gɛlɛya min ɲɛsinnen b'u ma u y'o jira o de siratigɛla min ye i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ anw ka autorités ani Mauritanie autorités ninnu kɔni fila bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ sabu Mauritanie autorités waati min na u ka population a dimina i ka dɔn k'a fɔ u y'a dɔn k'olu kɔni bɛ bolola bi fo fɛɛrɛ ka kɛ o de siratigɛla min ye secrétaire général min bɛ yen n'a bɔ Mauritanie ministère des affaires étrangères n'a b'o tɔgɔ la Mauritanie olu ye Mali ambassadeur u y'a wele an ka ciden min bɛ yen n'a bɛ Mauritanie n'o ye ambassadeur a welela i ka dɔn ka t'o ka nisɔngoya ka t'o jira a la sabu min ye i ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen kɛlɛ in bɛ ka taa taabolo min kan ko ni fɛɛrɛ ma kɛ a laban a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye ka taa don mars kalo tile 8 san 2022 heure dama dama i ka dɔn Mauritanie ministère so b'o ni jamana wɛrɛ koɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ye communiqué bɔ k'a bin communiqué u ma munumunu a da fɛ dɛ u sina ka bolokɔnɔni si an ka sɔrɔsiw ma k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka tari i ka dɔn jamana in cɛmancɛ bolo fɛ n'a bɛ u ka sɔrɔsiw ni an ka sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'u ka population na an ka sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fanba bɛɛ nɔ ye an ka sɔrɔsiw de ye u y'o min fɔ o ko kɔni a nana kɛ mankanba ye sabu a bisibasɛn ni i ka dɔn a ko gɛlɛyara kosɛbɛ nka ni nin ko in kɛra nin cogo in na hakilisigi de y'a fura ye o de siratigɛ la an ka mɔɔw k'a fɔ ko i ka dɔn ka ko in nkalontigiya o ma da o dɔrɔn ma dɛ u ye wulikajɔ ni sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'u fasodenw y'a ɲini u fɛ cogo min ko k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ Mauritanie fanfɛla la ka se k'u la convaincre k'a yir'u la k'a fɔ ko in ye bɛnbɛnbɛn de ye i ka dɔn ko in ye hakilina jugu de ye ko
in ye mirina jugu de n'a ma farati away ka dɔn a laban a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye Mali an ye wuli ka jɔ kɛ ka mission belebele k'o sigi sen kan mission in min bɛ taa ka taa kumaɲɔgɔnya dabɔ o de siratigɛ la o mission in u welela n'o ye ciden gɛrɛngɛrɛnninw ye u la wuli u ka se ka taa jamana kɔ kan ka taa away ka dɔn ɲɛfɔli kɛ away ka dɔn i minnu bɛ yen point dama min kan ka sigi u kan a ka sigi u kan yɛrɛso bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'o la cogo min a bɛna taa yan'o cɛ anw ka belebele min bɛ n'a bɛ colonel ko fɔ n'o ye Asimi Koyita ye Asimi away ka dɔn a ye nɛgɛjuru ta maa min bɛ yen n'o bɛ Mauritanie yɛrɛ ɲɛma ko fɔ n'o ye Ntɔma ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani a y'a wele away ka dɔn a n'a kuma na o bɛɛ tɛmɛnen kɔ Mali signal délégation min filɛ n'o ye cidenw ka délégation ye a tun bɛ maa min bolo o de ye anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔba n'o bɛ Ablaye away ka dɔn Diop n'a b'o ko fɔ Ablaye Diop ale kɔni taara ani Mauritanie ministry u kɔni ana kɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔna na an ka délégation ni Mauritanie délégation kuma ɲɔgɔnyaw caman bɛ yen n'u tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ hakilinaw ni miirinaw an y'o sɛbɛkɔrɔ batiri nka k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin hakilina ni nin miirina ninnu minnu tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra bɛɛ ani keleya kɔnɔ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la ka fɛɛrɛ min ɲinina o de ye k'a lajɛ min ye mission dɔ ka sigi sen kan mission min bɛɛ bɛ jɛ ni min ye ka se k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ko min kɛra away ka dɔn El Atayi lumière n'o ye yelen ka se ka dun a la cogo min ka cɛ n'a nkalon k'o dɔn a ko mission min filɛ nin ni baara kɔni daminɛ a ti mɛn kosɛbɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen filanan ko k'a lajɛ min ye away ka dɔn délai kɛrɛnkɛrɛnnen waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na jaabi min bɛ yen n'o bɛ bɔ enquête ninnu kɔnɔna na jaabi ninnu ka tila a ka di away ka dɔn jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ a kalama bɛɛ k'a dɔn ko min bɛ sen na sabu min ye away ka dɔn gɛlɛya in min kɛra away ka dɔn 17 janvier 2022 accord o fana kan ka ɲɛdɔn a k'o ka bɔ yen ɲangini bere belebele o kan ka taa mɔgɔ kama n'o nɔ mana ye away ka dɔn nin ko in na o ka bɔ yen cadre dɔ bɛ sigi sen kan n'o bɛ cadre de concertation ko fɔ min bɛ tɛmɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa kunnafoniw an ka se k'u tila faamuya ka se ka sɔrɔ kow la o bɛ bɔlen kɔ patrouille belebele o bɛna sigi sen kan frontière ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an n'u yɛrɛ dama Mauritanie faralen ɲɔgɔn kan ka se k'o patrouille kɛ min bɛ se k'a to away ka dɔn anw bɛ lafiya cogo min nɔgɔ nin ko min filɛ nin Mali away ka dɔn ɲangini bere de dalen bɛ anw kun maa minnu gɛn bɛ k'a da subatɔ damaw don CEDEAO UEMOA olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka u kɔ a da Mali kɔ a la alhamdulilayi anw bɛ Ala bolo ni Ala sɔnna ma an gɛlɛkun man di hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɔw s'a ma an gɛlɛkun man di a ko min ye away ka dɔn maliyɛnw an balima minnu bɛ yen n'o ye Mauritaniekaw ye olu kɔni sɔnna ka don an jigi kɔrɔ sabu away ka dɔn olu tɛ CEDEAO la laɲini kɛra cogo sugu bɛɛ la u ma sɔn o tuma an bɛ don min na i ko bi jagoya don furugufurugu ani mankan misɛnninw k'a lajɛ k'o latɛmɛ an ni away ka dɔn Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ko o tuma na anw ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri an kana kɛ dusubako ye dɛ an k'an cɛsiri ka faamuyali kɛ o ye kelen ye filanan ye min ye ka ɲɛfɔli kɛ Mauritaniekaw ye yalisiw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛyaba ye n'o tɛ Mauritanie a y'a ka frontière dayɛlɛ anw ye an bɛ don min na i ko bi taa ni ka segin a bɛ kɛ nɔgɔya la bonya ani karama kɔnɔ siga foyi t'a la o tuma Mauritanie an n'u ka mankan an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka jisuma k'a fura ye masiri filɛ min ye away ka dɔn an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ n'o ye Soir de Bamako ye El Hadji Mamadou Gaba a ka fasiri don El Hadji Mamadou Gaba foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don nouvelle horizon bɛ bɔ ni ale ye Mahamani Touré kɛ a kumara hali bi ka ɲɛsi gɛlɛya minnu bɛ aw ni Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'o sababu kɛ Mauritanie ka den maa damadɔ ɲɛma ko olu tununa maa damadɔ fana ko olu fatura nin kɛra gɛlɛya belebele aw ni Mauritanie jamana o ni ɲɔgɔn cɛla o la ka fɔ sigikaba n'o ye Mahamani Touré a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Mauritanie masakɛw olu kɔni mago bɛ fɛn mun na an bɛ don min na ko bi maa minnu ye nin gɛlɛya ta ni ka Mauritanie ka denw sɛgɛrɛ bolo a bɛ se ka da u kan cogo min na ka mun ye an marabaw n'o bɛ autorité malienne ko fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye tujuguba mun bɛ yen n'an k'a ma ko Forêt de Ouagadougou ani fo ka taa fara mun ye Forêt de Gringale ko u tɛ fɛ ka maa si kɔni ye o kɔnɔna la bilen ko walasa ko mun ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ cogo min na ko maa si u tɛ fɛ ka civil si ye munumunu na o foro ninnu kɔnɔna la bilen o sababu kɛ a yira k'a fɔ ko mun ye Forêt Ouagadougou fo ka taa fara mun ye Forêt de Gringale kan ɲɛma nin ye yɔrɔ ye kungo kɔnɔna don mun ye Bamantu u ka wuli ka jɔ fanga ka bon nin kɔnɔna na kosɛbɛ o siratigɛ de la anw marabaw fana y'a yira mun ye Mauritaniekaw la walasa mun ye sɛgɛsɛgɛli a bɛ se ka tilen cogo min na walasa mun ye nin ko k'a kolo n'a bu bɛɛ lajɛlen k'o bɔ ɲɔgɔn na o bɛ se ka dɔn cogo min na ko olu fana hakilinata ye mun ye k'u tɛ fɛ ka maa si fana ye munumunu na nin tu kɔnɔna mun filɛ nin n'an k'a ma ko Forêt de Ouagadougou ani Forêt de Gringale o kan Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ anw ka ciden minnu taara mun ye Mauritanie kɔnɔna la u ni Mauritanie ka kɔni sigira u kumara a ko n'i y'a jateminɛ a ko nin na k'a siɲɛ filanan ye mun ye anw ni Mauritanie masakɛw an ka sigi an ka kuma a ko waati mun na mun ye Amadu ko o surutula anw fɛ yan i bɛna ye k'a fɔ an ka délégation belebele o wulila anw ni Mauritanie bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na jago sira
fe ako ko nyana kosebe ako ni yasigi ko flana on Mauritanie masaka ko amna sigi kamara shi wora ni ko o batterie ani nyanchala la ako ni ko ni o te kibara dubai o sabuga mu janvier kalola ibe na ka fo ko mu Mauritanie nga dendo tunna anga jamana o konala ya o bolo ko fe ko mu mars kalo fenana Mauritanie nga dendo fena tunna anga jamana o konala janvier tala ibe na ka fo ko Mauritanie nga de ma wolonvla yema olu bela dele o fatura munye Mali ale ni Mauritanie o chamachela ako mars kalola ibe na ka fo ko mata ani duru nyona ko olu bela dele tunno ndo folo mata donc ko o buguna tiga o be toji na fatigi ba ko nga fola an woni me domine na fo ko bi wuli ka jo abe sena ni jamana fam fla bela dele fe munye saka sikali be sika ken ko ina to muna Mauritanie masaka ko ni ayira ka fo ma munu nyeni mbare ka ke ka taka Mauritanie nga do sagare bolo akata ka da uka on maraba fo ni ayira ka fo wala sa o bare mesaka no olu bolo ko fere ni dabali be ke munye tu ko na mumbe nanga ma ko fura de wagadu ane fura de garangale ko nyama ko ye munu muni ko si wulu kana munu ni kono sa munye enquête me no ka to muna na fon flani anya sama ka bon nouvelle origine ale kono Mamana Touré ale kalim galatige marma ga nyama ibunya obala ndogambe adama tugula ka fulike FM kuma so bayi ngonna abanna be wati bele ka tugula ndo Musa Sinayogo abe Guinée away ka do afana ben Nura FM aballa me kosobe ali bi fasiri e be gindo akumambe sebe ngono sebe men nango amako le pays minye transition ala donjugo ani away ka do marami be anguna be fere ani suku be de be ka ke min be se ka to sugal ko kala maiga o bale d'Afrique pi yalsa minye away ka do ashimi kaseka alela soro chugo min ndo o siratigela ambe fuli ani tonni amba la se an kanubani de meba bema sugal lañ gushito do wala te koy minya ashimi o de lañi todu fasiri bi fe ko de fo ako premier ministre mimbe anguna na be transition guna bi so be away kado sugal ko kala mayga nabo ko fo docteur e kado ka fo ambe wati dama bo ni wati laba nungonna na abeka gushito gombi abeka gushiti minya away kado campagne jugu belebele o de wulile do sugal nofe campagne ti do wala sugal kungulo away kado o nofe ko de do fasiri ke ba ko ay ngal to misigi yalma tiere la sugal no fa kugulo no fa ko do wa ako aide ko imbe ka nyini sira wara fe sira wara nyi munyi min bi se ka to away ka do mado be no be colonel Ashimi Guita ko fo aleti ka da pew away ka do ode la nyini todo afrika ba ko ako ambe do ne ko bi sugal akmana wati temene una aye kuma chaman vo ako bara min be no lu adamene finya jugu ba obi na wuli be wuli olu dala ba fere nyini ula chenchen jugu ba finya jugu ba min be wuli chenchen save no be table tempête de sable ko fo obi na wuli kado no wulila angulu deme ukase ku yere bo ala ko benengo ka boy tasuma jugu ba ndo bina pripogo ulube se ka do tasuma ina awe kado atita aunga deme ko kado ka fo minye obete benengo ka boy faso den kado ka fo kuluti mashi toy makabi ndo minye sugali ay ni maka info minye awe kado ni ejete beneke premier ministre mimbe anguna bi fere ani w bet keledu kase ka legoshi pripogo kase ka da ga premier ministre awe kado minye madobe ko lu malion ye minu awe kado nga nyaw man basir ke ba côté de akolu ko nimbe kan ngoy ndabo mingama wire ba don tigi president mimbe no be transition ko fo ko ni ajira ka fo ni aye fo fa mimbi dabo ni ma flab min farale nywanga ko ka ke tababuye do ko ku fara ka bonwa ka soro abe away ka do klesa ba bonyongo abobo campagne jugu belebele ko ni wulile do premier ministre Chogal ko kala mayga on nofe haklinam kele mirna kele Chogal ye minvo away kado anabe ka waliya minunge obeka do toro abeka do sogo Chogal dun kalikanti dore koy mali ka agenda mali biseka tanya chugomi Chogal ko kala mayga ka bo de nofe Chogal ko kala mayga aka tor kera muye no yobeka nyangini muye sawu Chogal ko kala mayga kwa ye wuli ka jo minga ande be badje kulu minumbe kerengere ni yala away kado jamana ko kan deme bo franci abeko lugweni minge anabe ku senda yoro jirula anabe ka way kado lu pepe ko lu minge mado be ni farasi kungulo be ukana jamana ingolo ndo atika be oluma chukushila akwa dunia laje farasi naka suchon o minum bi jamana kono ulu de be ka way kado ko suku bela jele buluda mim bi se ka to sugal way kado abike setu c'est fini patrika bako ako malian jama mbembi mim be ka laje minye jamana nya abika tabulo minga anabe ka lungulanga chukumi ko sugal kan la nyini kera muyi anga laje kala taw kallabe kamana ka basigi akake be ani keliya kono shi kana toro o min vlene no kuma bisina ndo o de fenya femini akembe sugal agushu kunye bi fasirika ba ko sugal ma do wera defende malika agenda ani malika intérêt premier ministre sugal ko kala maiga ka kera maye min ganga pripogo bi kala da ta ke c'est tout c'est fini fasirika ba ko ako nyingal de bike sugal kungulo min be no ba nofe est ce que sugal kungulo era nofe ko do wa fasirika ba ko ayi ko imbe fan wera fe
ko in yɛrɛ jubaju ye min an'a laɲini ye min o de awa i ka dɔn maa kelen colonel Assimi Goïta aso tubabukan don dɛ l'objectif est-il seulement la tête du premier ministre non il est ailleurs le but de tout ce combat est connu a donné do ko in gun bɛɛ ye min ye il s'appelle le colonel Assimi Goïta ayiwa 2012 kɔni kɛra Assimi ɲɛna yan o ka di ɲɛna ayiwa o tigɛra tɔgɔ min na ayiwa i b'o kalama kuma de filɛ dɛ Fasiri Keba a ko in bɛɛ y'o de koyi a ko nka min ye awa i k'a dɔn mun dun kelen kan ka kɛ yalisa min ye ɲɛma ye ka se ka ale lasɔrɔ kelen fo Choguel f'u k'a piripago k'a gosi ka Choguel da ka Choguel kɛ c'est tout c'est fini ye Fasiri Keba ko a ko ni dun y'a lajɛ a dun an bɛ don min na ko bi fo ni maa min y'i ta kɛ kɔnɔdimi ye dɛ n'o tɛ ko in tɛ kɔnɔdimi ye koyi ɲɛdimi don kow bɛ ka taa ɲɛ alihamudulilayi kow bɛ ka bouger tiɲɛ don gɛlɛya bɛ anw da la sabu min ye awa i k'a dɔn maajuguw kɛn bɛ ka pɛnbɛ sigi anw kan nka transition u bɛ ka baara caman kɛ a bɛ ka kɛ domaine caman awa i k'a dɔn o sira fɛ a ko n'i ye lakana ta k'a lajɛ ne m'a fɔ dɛ bɛɛ gindo ka Fasiri don a bɛ le pays kɔnɔ a ko l'armée n'o y'an ka sɔrɔsiw ye k'u bɛ ka yɛlɛ yɛlɛli min don awa i k'a dɔn a dogolen tɛ maa si la terroristes bɛ ka bɔrɔndɔ bɛɛ lajɛlen fɛ yɛlɛma donna kow la kabiri san 2021 ka na se bi ma alihamudulilayi a ko Mali awa i k'a dɔn anw ka yɛrɛma hɔrɔnya min bɛ n'an b'a nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ n dɔgɔ an bɛ k'o sɔrɔ min ye awa i k'a dɔn grève banbaliw ani bɔkabin banbali minnu kun bɛ yen fɛɛrɛ caman sɔrɔlu la o caman nɔgɔyara o bɛɛ ka bɔ yen sa min ye maliyɛn denw ye an bɛ don min na ko bi an mago bɛ gouvernement sugu min na assise nationale ni a ɲɔgɔnna caman kɛra marabaa minnu n'an mago b'u la an sera ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya o kɛnɛ kan yalisa ka se ka awa i k'a dɔn bɛnko la Fasiri Keba ko hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO ani UEMOA u ka ɲangini bɛ anw kan min ye awa i k'a dɔn maliyɛn si tɛ yen bi min bɛ se k'a fɔ ko n ka sara balana yalima an ka sara ma kɛ Fasiri Keba ko a ko tuma na minnu bɛ Choguel kunkolo nɔfɛ awa i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi nin fɛn filɛ nin n'o bɛ ka kɛ n'o ye fɛn ye fɛn min n'an kan k'an disi gosi n'u ye k'u tɛ nin si ye min ye awa i k'a dɔn min ka d'u ye dɔrɔn o de awa i k'a dɔn ka baara kɛ premier ministre o bɛ se ka lagosi cogo min ye awa i k'a dɔn jamana o bɛ se ka dafiripi cogo min Assimi o bɛ se k'ale lasɔrɔ cogo min nka Fasiri Keba ko a ko an bɛ min na bi ni maa fila Choguel ani Assimi awa i k'a dɔn k'u k'u jantu yɛrɛ la dɛ u fila n'u ye ɲɔgɔn minɛ u ka ko b'u yɛrɛ bolo mɛ u k'a dɔn k'a fɔ u ti taa ka ɲɔgɔn don dɛ ni dɔ ye dɔ bila awa i k'a dɔn Ala ka nɔgɔya kɛ bɛɛ gindo le pays a ka Fasiri don nɔgɔ i bonya b'a la bɛɛ gindo foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ ɲɛma n ko fɛn mun n'o o bɛ i kunu kana to abada a k'i nɛmu siga t'a la mun ye n bɛ n bolo don Fasiri min bɛ bɔ n'a ye o de Soir de Bamako Bamako wula mun ye Laya Jara Jarakɛ a kumara a ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga n'o b'an ka premier ministre ko fɔ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi k'o kuma na ko a bɛ wuli ka jɔ de la wa maa minnu bɛ n'a ni maa minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka IBK fanga ni ka a dafiri n'o bɛ M5RP maaw ko fɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga a mako kɔni b'u ka dɛmɛ la nin waati o la Fasiri Ba ka fɔ la a ko o siratigɛ de la ko kibaruyaw kɔni ko a cadila kunun k'a yira k'a fɔ ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga jamana premier ministre a ye wele bila mun ye Mamadu de bɛ k'a fɔ ko e bɛ M5RP kɔnɔna la k'u ka ɲɔgɔn ye bi mun ye primature o kɔnɔna o la Fasiri Ba ka fɔ la a ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ale de tɛ mun ye M5RP a ɲɛmaaya ta ale bolo wa a ye kunnafoni ni ka a cari k'a yira k'a fɔ ko mouvement de bɛ yen plateforme fɛn fɛn de bɛ yen syndicat de bɛ yen maa de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye n'o bɛ M5RP o kofɔ ɲɛma ko wele bilalen don u bɛɛ lajɛlen ma bi n'o bɛ bɛn mun ye tarata don Mamadu Sigalo tile 15 nɛgɛ ɲɛ 18 waati mun ye primature o kɔnɔna o la Fasiri Ba ka fɔ la a ko mun ye kibaruya in kɔni ko a carila ka bɔ mun ye M5RP yɛrɛ a coordinateur ba yɔrɔ n'o ye Tayiru Diko ale kɔni ne kibaruya in ka a cari ko min ye jamana premier ministre k'a ye wele bila M5RP maaw ma bi Fasiri Ba ka fɔ la a ko ninnu bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ale ka wele bila mun ye M5RP maaw ma bi k'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye primature kɔnɔna la ɲɛma ko a kɔrɔ fɔ k'a bɛ caya kosɛbɛ ko Choguel bɛ n'a fɔ a bɛ cogo min na ko bi a mago bɛ dɛmɛ de la koyi o sabu kɛ maa minnu kɛlen bɛ k'u ɲɛsin Choguel ma bi n'a ma dɛmɛ ɲini ka fara a yɛrɛ kan ɲɛma u ti ta k'a to Fasiri Ba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'a bɛ Choguel kɛra jamana in premier ministre ye mun ye maa caman mun ye a jɛɲɔgɔn caman n'olu ye M5RP tɔnɔ ye ɲɛma u kɔni ye juguya
shek ble ka ta kan ninga sugal ka asgere ulu la be na ka fo muye Mohamed Ali Bachiri ale bo ula coordinateur de MK muye monsieur Cheikh Umar Sugo nyama afena bo ula ngani wati baladelo nungo ne docteur sugal ko la maiga nyama ko yeta ko nte kleble abi sugal ko la maiga akara premier ministre nga fatri baga fola do be nyala do fene obe nya chela ka ula be na ka fo ko muye logement social ko o affaire mun fene na awula nyama akara sababuye sugal ka gouvernement ninga asaba ko nogo nga fatri baga fola amoni me dom na fo ko bi na mwanya ka fo ko muye transition o wati de buga nyini transition kuntala be ta jen e ben wati muma alno o wati oni sida ma ko ni masaka ben kangele ka folo na fe mun ko njelo no ina fo no kene ka ta la muye gouvernement yelema nyama o baro ko obesina strategie la o shoga na mwanya ka fo ko abe farati danga ne kambi abiga wole bla muye M5 pe ma bi ku ka nyoanye anyonye abina ke fenj manaka abina demade yinwa wal ma nyoanye ko abina ke fenj maka bi M5 pe ma no nyonchela la primaturu o kono wona ka ta an shegi wati ko ni flani anya sama ka bo munye so de bamako ale kono la ya jara ale kalim kala tigi marma ga nyama ibunya obala ndo buya jaranye ndo kuma na bi ke minye abe ka do aka ko yanga yere soro ni de mede be nyini yalma ni siksi barabladu ama ka fon fami malikodo on be mali de nofe mali ala ka sangorota ma ye mali sangorota ala ka sangorota ma ye sirajira auna ala ka sirajira auna nanga herebe mawo bimbulu ya rabbi ala ka do angar sigela ali bi ala ka ni sababe ndo minye awai ka do fa koro torori fa koro awai ka do amaga facilita akuma mbe le repère ako awai ka do terrorisme ou borontoli terrorisme ou keleli mali armée amba njoro la de l'armée malienne tient bon an sinzimbe an turledo abarka alay ako ni jetemine ke forces d'armée malienne na be awai ka do fama ko fo ambe wati dama bo e ndo ka do minye terroriste we ubeka wuli aw nofe burzili ani ka do bingani wale ubeko ta dika nyeshi aw na tabe aw nga chedon uturledo chedon bu joro chedon mayila chedon masira akame don mene ko bi anga na sigade anga fo kamban jugu belebele de be mi mvana beka nyeshi awai ka do aw nga army ma akampo imbeja tiki ko kera bara isa akara bara de wa ma wala take ko fasu do yere ala wa me mi vi o teknya fo ala de chengo ni teo ani chere te fangeli ne fe o teknya fo de aywa ako campagne mbe dabola anga surasu beka minge anu beka sebaya min soro yalta oko bela jele obseka la dugo chugo akana da keneka ako de strategie la minya awai do anga surasu gusili manake halin ni awai do bingani wala taraka nyeshu mayoro dola awai do uka dese o de be folli manawi nga uka sebaya ma jugu chama mbe min to fo ako abarata sikate alakoyi anga chedun jongo alambi doni mena ko bini lakana kodu faso de unga don ka fo ka surasu no be foma ko fo awai do ndo ko lakana obeku siko anu dongo bela jele obeku ke ma ke chugo fenfe mana fo awe nye minyi ode ka fo minye surasu we puissance ko konna ambe don mele ko bi obeka yele auto au kana siga au kana joro ako depuis wati jme au fo mana ka me ka fo mali surasu ko kele kere do bi na kandoka ku bulila fo mana ko mede ka fo ku taraka kain toy fo mana ko me ko ku be position mina ku bulila kata ko position to seranya sawu fo mana ko me ko kabiri doni mina awai do ni mondoro here bora ala koso ina bilan ka giria ma bi woro ma binani o saya e ma fama ko mewa o nyene mini fura ndo ni sumena ko nyene mini bila isigi o ya furai o tirike ba ko ako jugu ko ngele mimbe no be nyeshin jamana ima bela jerle ba don hali ni ya yu bingani minge aw ka nyeshi aw ma mondoro anyere kere fe jamana dobe o ka jamfa o be ala ani ka don nazaro ko jamfa o be ala wa ma minu fona be no lunta yara ka fo ko anga nyeshi nyoma ka keleke feredu dabalidu anga tinywana doka twala o makede ndoko piège de darunye kata biuka awakado ode kera sobuye nika ubone unina patrike ba ko kambe doni mena ko bi mali armée ndoko kado kafu be wulika jo ani chesiri bela jelena be nyabalu be ka minda terroriste uka fendo fami awakado terroriste damate ko ali maminu be ni faso de njugu do be minda uka awakado chamanje bulo ni jamana fontan nani befe adugolete mashila ati kabo moti kata menaka kata timatomo tufe fo gawo ndoko fo habu nunumbe ku seko nu dongo beke wani mali sura tu nu kungwa mbora nu singa mbora nu
n'o kumakanw bɔra mɔgɔ jugu awa i k'a dɔn yɛrɛ ɲini o de dabɔlen don parce que ko hali n'o y'a sɔrɔ min ye an ka sɔrɔsiw ye u bɛ ka nin sɛbɛya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bɛ k'u seko n'u dɔnko kɛ min ye awa i k'a dɔn i dun n'i bɛ nin kɛlɛ sugu kɛ a tɛ se ka kɛ ni dɔ ma to a la o nka u n'a ta bɛɛ k'u bɛ fɛ ka awa i k'a dɔn ko in contraire u bɛ fɛ k'o de fɔ maaw ɲɛna dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ wele kɛ ka ɲɛsin journaliste dɔw ma minnu farasi kunkolo bɛ u la awa i k'a dɔn jamana wɛrɛ maaw u wele ko maaw de don minnu bɛ jamana in dɔn min ye kɔrɔnfɛla u b'o dɔn min ye cɛmancɛ u b'o dɔn u ye Mali in kalan k'a dɔn k'a dɔn nakari olu de bɛ wele ka t'u sigi n'u sigira u tɛ fɛn wɛrɛ kɛ koyi fasodenw bɛ se ka lamuruti cogo min ka lagosili ta ka ɲɛsin jamana in ma u b'o dama u b'o de tugu ɲɔgɔn na Sidiki n'o ye awa i k'a dɔn le repère Fakoro Traoré a sababu kuma na koyi a jira k'a fɔ olu minnu filɛ n'u bɛ nin baara ninnu na fɛn do fɛn min ni awa i k'a dɔn maaw kan k'a faamuya minnu bɛ yen n'u bɛ information suit i t'a ye diɲɛ fan si fɛ anw bɛ ka sɛbɛya ni gosili min kɛ ka sɛbɛya min sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ a ta kelen kelen i t'a ye dɛ nka ni bingani kelen kɛra anw kan maa 5 maa 10 maa 15 maa sa u b'o cari k'o taraki fan bɛɛ fɛ yalasa min bɛ se ka kɛ sababu ye maaw bɛ murutili bɛ se ka kɛ cogo min est-ce que malidenw nin bɛɛ maliden a ko a dun u y'a fɔ u m'a fɔ kɔrɔdimi tɛ ɲɛdimi don min awa i ka dɔn wagadu forêt kɔnɔna na armée dɔgɔ a bɛ ka min lanbaga o dɔnnen don min ye dɔgɔnɔ dugu la Koro n'a Lamini Bankas Bandiagara Mali armée a bɛ ka min lanbaga o dɔnnen don Kundamu fan fɛ an ye wulikajɔ min kɛ Ɲafunke min ye awa i ka dɔn Menaka ani Gawo o bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu n'olu dɔnnen don a ko o tuma na an mana fɛn fɛn kɛ dɔgɔ hali ni maa bɛ to a da fɛ boli ti kɛ bilen dɛ terroriste tɛ dugu minɛ bilen dɛ i b'a sɔrɔ min ye sɛbɛya o bi laban awa i ka dɔn Mali armée a ko n'i y'a lajɛ maliyɛn minnu filɛ nin ye awa i ka dɔn k'anw ti nalomaw ye koyi anw ti awa i ka dɔn maaw ye minnu ti kalama dɛ k'a dɔn k'a fɔ ko in bi taabolo min kan a n'a bɛ sira min kan u n'u jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bolila ka bɔ yan u n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ min na ka ɲɛsin jamana in ma bɛɛ b'a dɔn a ko min ye sema ye ani awa i ka dɔn jɛɲɔgɔn jugu u bɛ waleya min na ka ɲɛsin jamana in ma bɛɛ b'a dɔn a ko o tuma na an bɛ don min na ko bi sema bɛ migi ni taabolo min na u k'a dɔn k'a fɔ kunu tɛmɛna koyi an bɛ bi de la wa ni Ala sɔnna ma bi min ni an bɛ a la cɛdenw jora dɛ ka t'a la dɛ wa maramafɛnw sɔrɔ la dɛ maramafɛnw a ko a nana ɲɔgɔn dɛ wa ko sema k'u k'a faamuya dɛ nanzara kulo bilen a ti maa fɛ dɛ a b'a ka intérêt de fɛ n'i y'a ye u bɛ k'u nɛgɛ k'u bila awa i ka dɔn n'u balima maliyɛnw u ka kɛlɛ u ka cɛɲa tɛ dɛ u ka furukiya tɛ dɛ intérêt u ɲɛ bɛ min na o de don a ko misali ye mun ye i y'a ye min ye awa i ka dɔn nanzara jamanaw dama faralen ɲɔgɔn kan ka Ukraine président k'o nɛgɛ k'a bila kumaba fu la ani Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don min na ko bi bɔgɔli daminɛna nin y'a tile joli ye Ukraine ko yɛrɛ bɛ ɲini ka ban pewu a bɛ ɲini ka filenkolo ci k'a dakolo ci mais ninnu tɛ ka se ka foyi den kelen tɛ ka se k'o kɛ diɲɛ don o don lundi réunion bɛ kɛ min ye OTAN mardi Amérique président bɛna kuma min ye Emmanuel Macron a bɛna kuma a bɛɛ da ye kuma ye waati min bɛ réunion ni kumaw ni fɛn baw la ɲɔgɔn bolo Poutine bɛ baara la o waati kelen Poutine bɛ ka buteli kɛ n'a ko ɲɛma a kɛra mun ye dialogue ye wo a kɛra kɛlɛ ye wo ale ka laɲini de bɛ sabati jagoya a y'a fɔ dɛ a ko ten dɛ a ma sigasika a y'a fɔ n'a siga fɔ bon n'u y'aw nɛgɛ k'aw n'aw balimaw ka kɛlɛ aw bɛ kɛlɛ jamana in bi fara walahi donc a mɛn o mɛn an b'an ka Mali in minɛ o ye kelen ye filanan ye min ye o sago ye min ye n'o y'o sɔrɔ ka taa bilaw b'aw janfa o tuma min da ka di bɛɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que Kaba y'o de fɔ a ko alors il est temps que les Maliens se donnent la main pour dialoguer et trouver un compromis qui puisse sortir notre pays de ce pétrin i y'a faamuya parce que filɛ nin ye Fakoro Traoré min ye awa i ka dɔn le repère u ka bidon bɔli i bonya b'a la Mari bɛ ka ɲɛmaa bonya sɛbɛkɔrɔ diyara n ye i filɛ ka o bɛn mun fɔ nin ye ni malidenw an ka ɲɔgɔn tɛgɛ k'o minɛ ka ɲɔgɔn sen k'o bila mun ye interdit Bamako ale fɛnɛ kumalen don o de kan maa mun kumalen don o de ye Yɔrɔso ye Yɔrɔso a y'a yira k'a fɔ ko mun ye transition a gestion bɛ taabolo min na ko bi malidenw yɛrɛ an dɛsɛlen ka fara ɲɔgɔn kan malidenw ko an dɛsɛlen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma ɲɛma ko de kɛlen bɛ gɛlɛya bi gɛlɛya mun n'a bɛ ka jamana in kɔni ni ka a sɔrɔ Mantigi b'a ka fɔ la a ko k'a dogolen tɛ maa si la kabi san 2012
an ka jamana in kɔni a jiginna gɛlɛya o kɔnɔ la o gɛlɛya kɔnɔ la an ka malidenw an ma se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan cogo si la walasa an bɛɛ bɛ se k'a fɔ kɔnɔkuluba kelen ma cogo min na ko bi jamana a bɛ se ka bɔ min ye dingɛ o kɔnɔ la cogo min na i bɛ na ye k'a fɔ ko san 2012 an yɛrɛ dama ɲɛma an ye ɲɔgɔn buruja ni ko o daminɛ jamana o kɔnɔ la politigima minnu tun bɛ yen ne fanga n'a a tarabaso dɔ olu la san 2012 i bɛ na ye k'a fɔ ko olu taara fara ɲɔgɔn kan kɛ jɛkuluba kelen ye jɛkulu min fana n'olu nana guwara da kosɛbɛ ni ka ɲɛsin min ye 2012 maaw ma Fatigiba ka fɔ la an tɛmɛna o taabolo o kan i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi min ye o jɛkulu minnu bɛ yen u ye jamana in k'a mara kabini san 91 kabini démocratie a cunna an ka jamana kɔnɔ cogo min na ni politigima ninnu ko jamana in kalifalen don u bolo i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye sanga ni waati dɔw la ni fanga tilala maa mun na o bɛ ta kɛ guwaradaba ye n'a bɛ maa mun bolo waati min na ɲɛma guwarada ko kuma ko o ti fɔ a ko min ye jamana a bɛ ni maa fila de ni ɲɔgɔn cɛla la kabini san 91 o kɔnɔna o la nka Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi a dogolen tɛ maa si la kabini mun ye démocratie a donna an fɛ yan mun ye Alpha Umaru Konate ale nana fanga ka a minɛ malidenw an ko mago bɛ fɛn jumɛn de la ɲɛma o de ye kokajɛ nka o kokajɛ ɲɛma o kɔni kɛra mun ye fɛn wɛrɛ ye malidenw ma se ka mun faamuya cogo si la Fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o fanga ko o binna Amadu Tumani Ture ATT fanga nana ta ka kalifa ale ma ale yɛrɛ ka san 10 o bɛ laban waati mun na mun ye coup d'état o taara ka Amadu Tumani Ture ni ka a sɛgɛrɛ Fatigiba ka fɔ la hali bi ko malidenw ko an ko mago bɛ fɛn jumɛn de la Mali kura ni ATT n'ale ka fanga o binna Mali kura ko o ka sigi Fatigiba ka fɔ la ATT fanga o kɛra cogo min na o ma dogo maa si la o transition yɛrɛ fɛnɛ ɲɛma o tɛmɛna cogo min na o fɛnɛ ma dogo maa si la o sabu ka wulikajɔw kɛra hali o transition waati malidenw ko an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ ɲɛma dɛsɛ kɛra a ko maa minnu nana fanga ta n'o ye de El Hadji Ibrahima Boubacar Keita ɲɛma ale fɛnɛ ka fanga o dafirila kuma kelen pe de bɛ malidenw da kɔnɔ ko mun ye refondation du Mali ko Mali kura ko o ka sigi sen kan Fatigiba ka fɔ la siga t'a la koyi jamana a bɛ maa damadɔ de bolo kabini san 91 ni maa minnu n'olu bɛ fanga la waati min na olu ti kɛ guwaradaba ye nka waati min na n'u bɔra fanga la ne ma k'u bɛna guwara da diyagoya ko f'u ka laɲini ko o ka sɔrɔ Fatigiba ka fɔ la hali bi a ko e ka nin ko in jateminɛ k'a lajɛ ni hakili b'a la mun ye dialogue national inclusif o mun bolo dara san 2019 fana Mali ko kuma de tun bɛ ka fɔ o kɛnɛ kan maa minnu ye guwaradaba ye bi k'a fɔ k'u ti taa mun ye assise nationale de refondation maa minnu ma taa o la bi ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko olu de tun ye o labɛnbaga ye maa minnu fana ye assise nationale de la refondation o labɛn bi ɲɛma a don olu ye guwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔda k'u ti taa mun ye dialogue national inclusif la Fatigiba ka fɔ la a ko waati sera ɲininkali ka kɛ k'u jumɛn de la malidenw anw dɛsɛlen don ka ɲɔgɔn sen k'o bila ka ɲɔgɔn bolo kɔni k'o minɛ Fatigiba ka fɔ la a ko an bɛɛ lajɛlen maliden cɛman ni musoman denmisɛn ni maakɔrɔba i kɛra politigima ye o i tɛ politigima ye o an diyagoyalen don nin waati in na ɲɛma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana a bɛ dingɛ min kɔnɔ la jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ la cogo min na o nɔ tɛ malidenw an yɛrɛ dɛsɛ ka fara ɲɔgɔn kan malidenw a k'o kɛlen bɛ sababu ye bi ni ka transition in ni ka a gɛlɛya kosɛbɛ kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ Inter de Bamako ale kɔnɔ Yɔrɔso ale kɛlɛmɔgɔlatigi Madu Mayiga ɲɛma i bonya b'a la n tɔgɔ arajo ye Nura FM ye 94 an bɛ munumunu 5 san 2 awa i k'a dɔn o dafatɔ don Nura FM an b'an ka anniversaire an b'o kɔnɔ Nura FM n'a mago bɛ an na 76 33 43 03 n bɛ segin a kan 76 33 43 03 i bɛ n ka président fo n ye Baseginɛ Keyita ko n ka foli ba ye El Hadji Sukuba Samake k'a ka salamu alaikum Inter de Bamako dɔn b'ale ta n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn ministre 2 conseil des ministres ka dɛsɛ ka ye a kɛnɛ kan Hashimi dun a bɛ ka anw bila ɲɔgɔlɔn bɔ de la watari a bɛ sira jumɛn kan a ko n'i y'a lajɛ président min bɛ anw kunna n'o ye transition ɲɛma ye a bɛ taabolo min kan taabolo don min ti ka an ti k'a faamuya kosɛbɛ dɛ sabu a ka ko in bɛ ka maaw yɛrɛ siga dɔɔni cogo di e b'a faamuya k'a fɔ ko conseil des ministres min ɲɛmaya bɛ awa i k'a dɔn ale Hashimi bolo o conseil des ministres ministre dɔw ka kɛ olu ka kɛ yɛrɛsagokɛlaw ye k'u ban ka na o conseil des ministres kɛnɛ kan u bɛ kɔnɔ o la wa min kan ka kɛ o gosili o kan ka da kɛlɛ la a ko nin waleya ninnu bandaw ka waati o ye nin ko in de kɛ k'a ɲɛnamini wa hali min ye conseil national de la transition o waati fana nin ko ninnu de kɛra ka anw ɲɛnamini nka a ko ni ko i bɛ ko in lajɛ ministre 2 minnu bɛ yen minnu bɛ ka conseil des ministres n'u bɛ ka bamaciya wale kɛ an ka Malikura ko min ni an ko an b'a kɛ refondation ka u ban ka na o kɛnɛ kan o ye fɛn ye fɛn min n'a bi maaw kamana gango ye maaw de don ko minnu ma nisɔndiya u ma nisɔndiya sabu min ye awa i k'a dɔn faransi ko dɔ tari
wari mindo ala de adombaye ko luka sikasegelu ko nana ajirala ka fo ministre minu ngodo kele coordination des mouvements de l'Azawad sema au ministre anika do coordination des mouvements de forces patriotiques de résistance CMFPR au ministre ndo kika do ko ni ministre flanu nunu de ministre we minu mbeka bamacha wala farida sabu aweka do ka to minu be minya aweka do ko do be mi mabbe uma mi majja uyi azirke ba ko ako communiquer min bora na bora semala na jira la ka fo accord d'Alger min vle ne no yekoye ko mini assise nationale ye a rejeté ala flifo yel makado kola o mabbe uma ona nyo na chama o de la wulu fana fleka nyinu ko ministre flafe ka aweka do bamacha fari ko da mali gouvernement azirke ba ko ako ni ngo imbi tabulo minga iko bi wulika joni chesuru ko ako kuna funi sirafe ni kuma o chama mbe communauté internationale o beka wulika joni chesuru sugu beke ndo ni ngma ilamede communauté internationale ku beka wulika jo ani bara sugu beke mbina kana nyafiye yelse ke se ka fomya ul beka wulika joni bara minunge nga kala yewa akala la communauté internationale ako la SEMA tient à la création de la République de l'Azawad o ma bla bada Azawad sigiri SEMA boka aba lanyini nabi aba lanyini nashini kele flana mbi minya aweka do elle proclamera son indépendance selon les murmures d'une certaine communauté internationale le 6 avril prochain. Avril ko ni sawo sabu ka anniversaire fête yo. Appuyé en cela par la même communauté dite internationale. Sigatala. Atibali mala. Katan Hashimi Goïta, président de la transition pour sévir. Mbanya fi akoni ala sonama minye semai sigate mina uka Azawadi koi upanendo kupuruti kudau kantai kutifeka boka nde uka Azawadi kola bi ubala shini kele flana mi ako awaikado ngunu kuma do be minu mbora awaikado nyama do da no yo communauté internationale ulu ya jira ka foni ala sonama minya awaikado uka independence minya awako kalo kle woro no yo avril kalo mimbe nale ku benuka independence ku bena oda ko nyefo aweka no beka do ko independence binu ta obo bara jugu min fana na anoke wale jugu minu na uyeretere communauté internationale kele mimbe na mbe ko kuma fo aweka do communauté internationale olu bu kono olu bu ku deme ne aviation nuguti joti ngui abada kala de bakono ni ajole dura bakono kala indu kala imba kono de wanyama bena kuma do fi yana bi Nous mena en bora 2012 dangu kelemuna namu ubena singata ite obefe katano de o ubena mbule sisa ko shia ko manga o de bena o de la nyinu yeni mbe la ni nyode wallahi de alai wallahi nunu mona fo ko bena independence woro ko ba fo jamana ngono o de la nyini nyede o bena wa kala na wulika jowa akwa mbe donu mena ko bi Hashimi beka munde kono yalla saka sigi jwa joro yen gal to misigira ako infana saka ta giringiri lo ndo ko do be yamani jin drum lo to muna ni fratiga do drum to lela asuri manya ni abike baraide ay bon problème mi ko ni ma do wala ko ni fo ni ma o che mi yibugu kidal u be fon wala fe ko independence fiti la mi do mi na ko bi akuma bi chaade akake nyemanya na bekai ko sobe akuma bi chaade utekuma ngoni bo fié de malikere au défaut utekuma qu'il quitte le gouvernement, il y a d'autres personnes qui attendent patiemment leur place. Sikatala de achama ne be achama wallahi Idrissa Koulibaly, ces gens sont en train de jouer avec le feu. Sikatala de on attend le 6 avril malikere abana facile ko ni ofo to kando angoni ayelma au biseka family sura la chukumi sisi avril manake mi atika angoya o de keshi jani kenya na shi jora ka kula amina yo ni nyama fana binu toyi halibi independence fete ko kuma yo ka ke kidal aiwa ambino fana anga chedongo ni mouvement besina mouvement besina de il suis en taray ma fin de bisigi Hashimi ya ndege il se go beta ni beta do yere bi tier lawo angala non c'est pas possible anga fosu do yere mo de ben ka bakuya est-ce que fosu do wallahi malidi nyama ni be malidi ayi mali de ti ga to yere maka ko do mo fie koy nyama mena mu fie mana dimi chuo ko be ko lay manga ke kanye shi ka jamana ma nyama mena mu fie mais problème mi quoi c'est-à-dire ne ma mi forme ya ko emi mbakela ibe ka ke menuna
objectif dɔ de b'i la n'i y'o atteint a dɔn k'a fɔ e y'a kɛ ka sigi cogo min dɔ fana b'a kɛ ka n'a ten o bon anw bɛ fɛ yɛlɛma ka don o de la quoi chaîne ka briser ko in ka ɲɛsigi a ka basigi bɛɛ ka se ka dɔ kɛ dɔ ye o de ɲɔgɔn tɛ e mago tɛ basigi la wa olu mago t'o la ɲɛma cɛ o cɛ n'a kɛra wari fɛ a bɛ ɲinɛ a danbe kɔ e politicien min bɛ yen n'i bɛ fɛ ka kɛ ɲɛma ye coup d'état min kɛra nin a to yɔrɔ ka ko ka jɛ i ka n'i sigi i b'a kɛ lafiya kɔnɔ parce que ne nana gɛlɛya dɔw bɛ e tɛ se k'olu ɲɛnabɔ situation sécuritaire n'i ko i b'a kɛ cogo dɔ la i b'a sɔrɔ sɔrɔsi dɔw bɛ yen olu ni politikimaa dɔw bɛ jɛ la k'e ka fɛn tiɲɛ a bɛ tiɲɛ o bɛ kɛ bon o y'a sɔrɔ c'est à dire jamana ɲini yɛrɛ kɛmɛ ka maa dɔw fiɲɛ de u ɲɛ tɛ foyi la c'est ça le problème kuluba in u ɲɛ tɛ foyi la ala k'a ni sababa bɛɛ fo kuluba te in di an k'o min walahi awɔ cɛwa a bɛ ɲɛ hali bi ala k'a ni sababa bɛɛ ni ala sɔnna a bɛ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala k'a ɲɛ ka da an ma ɲɛma nouvelle horizon ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye mun ye Mahamani Ture a kumara wallahi a ko mun ye Menaka horizon Badema MTM ko soyons sérieux que les deux ministres doivent quitter le gouvernement immédiatement mais ayiwa ɲɛma Idrissa Kulibali fasa fililen don dɛ a ko les ennemis du Mali sont les Maliens eux-mêmes o dɔ koyi Idrissa ko kɔni maa si tɛ ɲɛma nansara ma jamana ci n'a ni a ka jamana kɔnɔdenw de ma fara ɲɔgɔn kan ka ci o jamana tɛ yen siga t'a la nouvelle horizon Mahamani Ture a kumalen don a ko nin waati na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɛlɛ belebele o wulilen don Menakakaw fɛ Menaka horizon o kɔnɔ la kɛlɛ bɛ maa jɔn ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko mun ye Gacha n'i y'a jateminɛ ale ye mun ye autodéfense Touareg Ngadi ani alliés ye olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Gacha ye ani jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko mouvement pour le salut de l'Azawad n'o ye MSA ye olu fana faralen ɲɔgɔn kan ɲɛma ninnu ne jɛkulu dɔ ni kɛrɛlen bɛ k'u gada ɲɔgɔn kɔ la bi o ye bamancu ye maa minnu bɛ n'an ko ma ko Dashi Maw ɲɛma ko u n'olu le kɛrɛlen don ɲɔgɔn na bi mun ye Menaka o fanfɛla o la nka fatigibaa y'a jira k'a fɔ ko kibaruya kɔni k'o sɔrɔ la ko mun ye Mali armée de l'air maa minnu n'olu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ malidenw sɔrɔsi minnu bɛ yen k'olu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛla la pankuru b'u bolo kɛlɛkɛ pankuru b'u bolo ɲɛma k'u taara u sen n'o kulon na dɛ wa mun ye Dashi Maw n'o bɛ diinɛ marifatigi ninnu kofɔ ɲɛma u ka base mun fana nin waati na mun ye Menaka yɛrɛ kɛrɛfɛla la anw ka armée de l'air wulila bada ɲɛma ka base ni ka asusu kosɛbɛ kuma ka ɲi Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye kibaruyaw kɔni o sɔrɔ la ka bɔ mun ye hali Gacha maaw de yɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ ko mun ye arabadon n'o bɛnna masikalo tile 9 ma ɲɛma fo kana bila mun ye kunun na n'o bɛnna mun ye masikalo tile 13 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigi minnu bɛ yen jɛkuluba mun bɛ yen n'an k'a ma ko Dashi ɲɛma u bɛ ka maa caman de ninkɛnɛ ni k'o karaba dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Tamalek ani Nshinani fo ka taa fara mun ye Etambaw kan ani Anderbukan ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ninnu diinɛ marifatigi ninnu ye maa caman ni ninkɛnɛ ni kɔni ka a karaba mun ye Gacha maaw la fo ka taa fara mun ye MSA maaw kan hali maa minnu bɛ yen n'olu ye civil gansan ye u ye maa caman ni ninkɛnɛ k'o karaba Fatigiba ka fɔ la o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ni jɛkulu in k'a kɔni bɛ ka fanga k'o sɔrɔ n'a bɛ Dashi kofɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ bingali ta ka taa MSA ani Gacha ni ka to olu kɔni k'o sɛgɛrɛ labɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sabati u fɛ mun ye Nigéria o kɔnɔna de la Niger jamana o kɔnɔna la nka Fatigiba y'a jira k'a fɔ kibaruya kɔni sɔrɔla ko samedi tɛmɛnen anw ka kɛlɛkɛcɛw n'a bɛ armée de l'air maaw kofɔ ɲɛma olu y'u sen don kulon na koyi o sabu kɛ an ka dagabana avion mun bɛ yen nin waati na n'a panna dugu o dugu kunna ɲɛma a b'o daji ka tɛmɛ pankuru in kɔni ko o wulila ka susuli kɛ mun ye nin diinɛ marifatigi n'o bɛ Dashi maaw kofɔ u ka daga mun n'a bɛ Menaka ɲɛma ka a susu k'a sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen ka a kɔnɔmaminɛ telefɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ Mahamani Ture ale ye kɛlɛmakalatigi Marumɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la ala k'an di sababa bɛɛ bonya barika an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'a ɲɛ ka d'a ma sabu nin ko in kɛlɛ in an y'a ye fasiri dɔw yɛrɛ kɔnɔ a b'i n'a fɔ ko in a gɛlɛyara dɔɔni sabu min ye i k'a dɔn Menaka fanfɛla don wa tari yɔrɔ min don Menaka don kɛ a sugu kɔnɔnaw ni i k'a dɔn yɔrɔ caman bɛ yen u ye taa don yɔrɔ minnu na k'a bɛɛ kɛ tout c'est fini u ka kɛlɛ ninnu kɔnɔna na i m'a ye wa commerce a tɛ nin week-end tɛmɛnen tɛ yan ko les commerces pillés systématiquement des civils tués i bɔra ka min fɔ le marché incendié par des combattants de l'IGS a représenté aux actions de la coalition Gacha MSA donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka i k'a dɔn ko in ala ka ji k'a fura ye n dɔgɔ min ye fasiri an bɛ taa an bɛ se nouvelle horizon n b'ale ta ni ye nouvelle horizon ta kuma bɛ min ye Tuguna A Traoré ale de kumana n dɔgɔ an mɛnna i mɛnna i ka ko la ani tora la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ min ye nin ko in ye a bɛ tali kɛ IR2 ko a ko kɛn bɛ anw bolo maloya ye a ko kɛn bɛ anw bolo kabako dan
ye min ye awa i k'a dɔn Soumaïla Cissé i k'a dɔn k'a fɔ Soumaïla ɲɛnafin bɛ anw na an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ala ka hinɛ a la n'o tɛ n dɔgɔ maa caman bɛ cɛya kan fɔ n dɔgɔ ala ka nɔgɔya kɛ n dɔgɔ min ye Soumaïla maa minnu bɛ a taara ka minnu to a kɔ u dɛsɛ bɛ ka Soumaïla to a ka da dɛ bɛnbaliya place ɲini yɛrɛsago kɛ n dɔgɔ dama de ɲɔ ɲɛnen don a ko faux et usage de faux URD min ye awa i k'a dɔn Gagnon Coulibaly ani maa dɔw bɛ yen k'i k'a dɔn Kiri ye u minɛ fɔlɔ dɛ u bɛ Kiri ka bolo kan Gagnon Coulibaly Gagnon président min ko a ye président ye ko Kiri y'u minɛ dɛ ɲɛma n ko URD ko a nɔgɔlen de filɛ nin koyi nin y'ale fana tilalen de ye kana sigi a la pewu ala wallahi on b'a ɲɛf'i ye a ko nin min filɛ nin ye nin ye affaire min ye faux et usage de faux nin ko in kɛra congrès la congrès min n'a bɛ congrès extraordinaire ko fɔ n'a kɛra janvier kalo tile 16 san 2022 dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn waati min na ninnu sera gendarmerie la ka un du district de Bamako dɔgɔ min ye Soumaïla Cissé ale awa i k'a dɔn tiɲɛ tabaw parti politique min bɛ yen n'a bɛ IRD ko fɔ an bɛ donni minɛ i ko bi pôle économique et financier u bɛ awa i k'a dɔn u ka bunagu kan o yɛrɛ minɛna k'u bila Kiri ka bolo kan contrôle judiciaire parce que ko an bɛ donni minɛ i ko bi min ye Soumaïla Cissé Union pour la République et la démocratie IRD awa i k'a dɔn o disiba kun don Soumaïla Cissé honorable ala ye awa i k'a dɔn a ka kalifa o minɛ a la a tiɲɛ taba minnu bɛ yen n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ ka file kelen fiyɛ bi min ye awa i k'a dɔn dɔw bɛ yen ani awa i k'a dɔn olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ kɛ k'olu ta ye parti ye dɔw yɛrɛ bɛ yen u kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ professeur min bɛ yen n'o ye Saliku Sanogo ye ko parti ladon cogo ko o ma ɲi cogo si la o de siratigɛ la min ye ale kɔni n'u bɛ taabolo min kan hali a ka awa i k'a dɔn parti maracogo o kɛn bɛ a bolo gɛlɛyaba ye n'i y'a lajɛ an bɛ donni minɛ i ko bi congrès extraordinaire o de nana boloda min ye bureau exécutif min bɛ yen o de y'a ɲini ka bureau exécutif national o de ko congrès extraordinaire dɔ k'o ka kɛ min ye président par intérim ale kɔni y'a jira k'a fɔ sariyaw de bɛ yen awa i k'a dɔn tɛmɛ kan ka kɛ minnu fɛ fɛn minnu bɛ yen ni an kan k'olu dada ɲɔgɔn kan ni tɛmɛ kɛr'o kan dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni ye maa dɔ ninnu k'olu kɔni y'u kalan ka fasa fili ka awa i k'a dɔn kalata k'u ka awa i k'a dɔn congrès organisé ari don janvier kalo tile 16 en 2022 ko n'i y'a jateminɛ président par intérim Saliku Sanogo ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini justice maaw fɛ u bɛna ɲɔgɔn ye min kɛ o kana se ka kɛ awa i k'a dɔn a perdira sabu o ma se ka ɲɛ sɔrɔ a k'o de bɔlen kɔ ye sa min ye awa i k'a dɔn congrès kɔni o nana boloda mankan ani awa i k'a dɔn bras de fer o de nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Asiri Kaba ko kulu fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka laban a taara yɔrɔ min o de ye Kiri tigilamɔgɔw ye ko in ka taa Kiri bɔgɔ kan a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na jotigi ka jo ka di a ma jalakitigi ka jalaki ka di a ma Soumaïla Cissé an bɛ donni minɛ ko bi a ka parti kabiri a taara k'a to parti in bɛ nimakara la dɛ ni ala ma fara anw kan Soumaïla Cissé ka parti c'est tout c'est fini a ko min ye nin ko in ye congrès extraordinaire min n'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ a yera k'a fɔ maa dɔ bɛ yen n'o ye Gagnon Coulibaly k'o de kɛra awa i k'a dɔn président ye ale min filɛ nin ye awa i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi ko a taara kan un na a n'a jɛɲɔgɔn dɔw ka taa ɲɛfɔli kɛ mun dun kelen na aw bɛ ka nin ko in kɛ nin cogo in na min dun kelen na aw bɛ ka ko in bisi basa pôle économique gendarmerie tilalen u y'a bila ka taa pôle économique la pôle économique maaw y'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na faux et usage de faux n dɔgɔ maa dama dama bɛ yen a Kiri awa i k'a dɔn u b'o ka bolo kan sa a jaabi a bɛna bɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen kunnafoniw ye minnu di o de ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn Gagnon Coulibaly madame Coulibaly Kadiatou Samake Kalilu Samake Ali Basi ani k'a dɔn Mohamed N Maïga o ye balimakɛ ye dɛ ne ye tɔw fɔ mun na i ma kuma olu kan o ye balimakɛ ye dɛ a b'u bolo kɛ u bɛ Kiri de ka bolo kan fɔlɔ o minɛ fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu minnu filɛ nin ye ko awa i k'a dɔn kɔni bɛ taabolo min kan u bɛ Kiri ka bolo kan a ko juma don min ye awa i k'a dɔn kalo tile 11 u minɛna o cogo in de la 9e cabinet pôle économique et financier de Bamako awa i k'a dɔn u b'o ka bolo kan u k'olu ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ kɛ Gagnon yalisi olu ka se k'a sɔrɔ a ka ɲɛfɔli kɛ a ma surunya maa dɔw kɔni bɛ o y'a jiru la k'a fɔ Gagnon tɛ fɛ ka fɛn fɔ fo ko in jaabi ka bɔ Kiri bunagu kan awa i k'a dɔn ɲangini min bɛ yen ani hakilina minnu bɛ yen o ka se ka ɲɛdɔn ɲininkaliw kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ Gagnon Coulibaly a n'a jɛɲɔgɔn ninnu yalima awa i k'a dɔn faux usage de faux u y'o kɛ wa hinɛ tomi sigilen don a ko Mali Kiri awa i k'a dɔn justice ko in b'o de ka bolo kan gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ awa i k'a dɔn nin belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ye Soumaïla ka tɔndenw ye gɛlɛya in an bɛ se k'a dɔn cogo min ninnu fila jɔnni bɛna sɛbɛya sɔrɔ kan jumɛn bɛ yen
min bɛna kɛ Sumela yɛrɛ tiɲɛ taaba ka ɲi wallahi Tomi Kɔnɛ a sigira a bɛ sigi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ amin ninnu ye Sumela malo wallahi u ye Sumela kuma suli kɛrɛ a bɛɛ don a bɛɛ groupe inter groupe DT ali groupe a bɛɛ don wallahi bɛɛ k'a daminɛ sanfɛ masa wallahi cɛ k'a ka wari don a ka parti la aw kana tilegan dere parti in bɛ cogo cogo aw ma se k'a faamu aw ma se k'a ɲɛdɔn saya ye mɔnɛ ye wallahi aw b'a dɔn ne Sumala bɛ balo la saya ye mɔnɛ ye ayi ni Sumala yɛrɛ tun bɛ balo la saya de y'a ta joona ma i b'a dɔn saya in ye fɛn min ye ko dɔw bɛ an bɛ a bila kɛrɛfɛ an kan k'a ɲɛnabɔ joona koyi wallahi i kɛnɛma n'o tɛ ni Sumala kun ye nin ko in ɲɛnabɔ depuis a ma taa ɲankuma y'a sɔrɔ an lafiyara o kosɛbɛ mais dinosaures ni fɛnw ka bɔ tilegan dere fɛ ka na IRD ko bɛɛ bisibasa ka bɛɛ ɲami ka bɛɛ don ɲɔgɔn na Sumala ka parti dilannen k'a sinsin IRD kadiri baw non mais kana ɲɔgɔn nɛgɛ kadiriw bɛ IRD la dɛ a caman wallahi kadiri baw bɛ IRD la a caman denmisɛnnin biɲɛkɛlaw caman de bɛ IRD a caman b'a la mais maliyɛn ta tɛ parti ko ye abada maliyɛn ta tɛ mali ko ye mugu ko maliyɛn ta ye intérêt ko de ye wari nin kadiri damaw ka dɛsɛ ka bɛn ɲama fo ka taa ko kɛ justice ko ye ne m'a fɛ yen na kabini ne ye mun ye masa IRD kadiri dɔ mankan mɛn don min na ko ni wari t'i kun k'ale tɛ tugu i kɔ a bɛɛ ni Ala n'a kira o parti banna pewu ko ni wari t'i kun k'a tɛ tugu i kɔ Ala kadiri kabi Sumala bɛ balo la Sumala ma da dɛ wallahi a ma da a y'a tɔɲɔ dɛ a ye cɛ tɔɲɔ dɛ a ma ta dabɔ nin kama Ala k'aw sara Toguna A Traoré n dɔgɔ nin y'a ka fasiri Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli bonya b'a la ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye lɔb ne bɛ ale sama ka gɛrɛnna maa min kuma la kɔnɔ o de ye Sanbugu Jara Sanbugu Jara a ko kuma na ko mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ ko a mako bɛ fɛn jumɛn de la mun ye Mali ko o la a ɲininkali kan ka kɛ Fatigiba ka fɔ la a ko a dogolen tɛ maa si la k'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi sɔrɔ kɛlɛkɛcɛw k'u kɔni bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ u yɛrɛ ka masakɛ y'a laɲini cogo min na ɲɛma k'u bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni wa o maliyɛn mun n'a taara ka Faransi jamana k'a sɛgɛrɛ ɲɛma k'u ka masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ ɲɛma a ma se ka ko in bɛn a fɛrɛ la cogo si la ko in ma se ka bɛn a ma cogo si la o siratigɛ de la mun ye Macron a fɔ ka fara mun ye Jean-Yves Le Drian ani Florence Parly u bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan olu bɛ se ka maloya fana ta ni ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ anw yɛrɛ ni Faransi cɛla gɛlɛya jumɛn de ko o nana wuli ani Faransi cɛla la ko an ka segin an kɔ dɔɔni a ko waati mun na ko a yirala Faransi la k'a fɔ ko a dɛsɛnna an ka jamana in kɔrɔnfɛn fa a tɛna se ka kɛlɛ kɛ bilen o kɔrɔfɔ mun o fɔr'u ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko mun ye accord mun o sɛbɛnnen don an'u cɛla la ko a ka kalan kura ye ɲɛma o donni kama fo ka n'a bila bi la i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya ko a wulila anw ni Faransi cɛla la o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen anw y'an bolo di Irisi mun ma k'a yira k'a fɔ ko Irisi ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ k'u kana an dɛmɛ kɛlɛ la a ɲɛma ko o donni fana kama fo kana se bi ma i bɛna ye k'a fɔ ko anw ni Faransi masakɛw k'an ma se ka ɲɔgɔn faamuya cogo si la nka o n'a ta bɛɛ mun ye nin maloya mun ne jamana y'a ta ka Faransi k'a sɛgɛrɛ ɲɛma ko Faransi faamana ani maloya kɔni ka a ye siratigɛ de la ko mun y'u ka masakɛ ye n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ ɲɛma a bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan jamana a bɛ se ka a dafiri cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Faransi ye jamana caman a taara mun ye a jɛɲɔgɔn caman fara ɲɔgɔn kan jamana dɔw kɔni tun bɛ a ye olu dafiri a ko Libi b'o la o ta kɛra cogo min na k'o ma dogo maa si la hali n'o y'a sɔrɔ mun ye Emmanuel Macron a yɛrɛ dangalalen don k'a fɔ ko mun ye Nicolas Sarkozy k'a ye fili belebele kɛ koyi o sabu kɛ k'a taara Libi kɛlɛli min kɛ ɲɛma ko Nicolas Macron k'a yɛrɛ dangalalen don k'a fɔ ko mun ye Sarkozy ko a filila nka mun ye Emmanuel Macron k'a tɛ fɛ k'i bolo jigin cogo si la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi a kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen de bila sen kan a bɛ se ka maloya ta ni ka an ka jamana n'o bɛ ban Maliba ni ko o sera cogo min na anw bɛ se ka maloya cogo min na Fatigiba ka fɔ la o wuli ka jɔ de b'a fɛ fan caman o fɛ a ko n'i taara ONU kɔnɔna la waati dɔw la u donna ONU kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye ɲangili ko ka ta ka anw sɛgɛrɛ o baara ko o ma ɲɛ u bolo yen ɲɛma o fana kɛra maloya belebele o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Faransi a bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ de bila sen kan mun ye anw ni an kɛrɛfɛ jamana minnu n'olu ye frontière dayɛlɛ kɛlɛ bɛ se ka don anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ɲɛma k'o fana tɛ ka san sɔrɔ o bɔlen kɔfɛ ko Faransi ko a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ bila sen kan hali bi mun ye rébellion Touareg ye n'a bɛ Bamanti kɔrɔ ninnu ko fɔ ko a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ k'a bila sen kan a ɲɛsin olu ma olu fana bɛ se ka gɛlɛya ta ka anw sɛgɛrɛ cogo min na don n'a nataw la nka Fatigiba kɔni ka fɔ la a gɛlɛya fɔra a nɔgɔya kan ko mun ye Asimi Goïta ani jamana in gouvernement ɲɛma k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ sabu mun ye Faransi ye maliyɛn mun taara k'a sɛgɛrɛ an ka jamana in kɔnɔna na k'a tɛ nin bolo jigin abada a bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye fanga in k'a bɛ se ka dafiri cogo min na o baaraw sigilen don sen kan a bolo kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ lɔb ale kɔnɔna la Sanbu Jara ale ye
balatigi madu ma ga nyama ibunya obala ndo sambu be foka wali mando ambe aketu nyirike limano fe ko funi ukacha kosobe nga minja arajo bara wati do ndogo ebe wuli do wera be nasigi mamba fo limano nyina hali be nura fm akado anga anniversaire akonyo obesina ni ala sonama atina ke bashe ko anabi dese ambe wele da ke kanyeshin bema juma do ni ala ka jey nura fm akuma so bay ngono juma ma silika ba o minye konyumani anga almamilakaw olubina abakado ni kana kurana jigi awnyi nga biki anga bilibile yere nyina arajo yere kalfan be dine ma minanu ya anyere kunglina yi no be usa sumari tabarika misiri o almami ba ka nyeshi stade omnisforma na bo ko fo ya tabarika misiri almami no ye usazi ya usaz sumari